first. Swiss Rebecca Grispan oni ka sani fere cakɛda ɲɛma ye laseli kɛ jumadon na k'a fɔ ko Rusi ka engrais minɛni nanzaralaporu kan bɛna ci farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw ma minnu mago b'a la. Congo OMS ye laseli kɛ alamisa la ko Ebola bana min yera Sudan boloci ji kura lajɛlitaw bɛna bila ka taa Uganda jamana kan dɔgɔkun nata la waati la bana nin kɛlɛli gɛlɛyaba bɛ farafina kɔrɔyan fanfɛ jamanaw kan. Guinée équatoriale président Teodoro Obiang Nguema Basango ye a ka cɛbɔya 6nan kari nata kalataw la yɛrɛkufɔ kɛnɛ sigi Duba dugu la. Obiang ni a si bɛ san 80 ye fanga ta kabini utukalo la san 1979 waati la. Afrique du Sud polisi ye Banif sira la bɔden fagalikɛla jugu dɔ minɛ. Polisi ko ani mɔgɔ 7 wɛrɛ jalakilen don kojugukɛbaw la Afrique du Sud jamana la. Kenya wagati yɛlɛma kungo yiri tigɛliw yamariyabaliw ka fara sɛnɛ kɛcogoya juguyaw kɔlɔlɔw bonyana kosɛbɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔw kan. Jateminɛlaw ye a yira k'a fɔ ko yirituru bɛ se ka kɛ a taabolo fila ɲuman ye.